anw ye sanbagaw ye an ka ca kosɛbɛ Sikaso region kɔnɔna na i n'a fɔ Sikaso cercle ani Kajolo cercle ani an bɛ danbɔ Burkina ani Côte d'Ivoire. Sanbagaw u bi sɔrɔ fana Moti region kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna Bandiagara marabolo fɛ. Mali sanbagaw u bi t'i jɔ bi k'a daminɛ maa miliyɔn 4 ka taa bila maa miliyɔn 5 bɔɲɔgɔnko la bi san 2000 ani san 24 kɔnɔna na walasa ka se ka fanga ni k'o di an ka siya a n'an ka kan ma min ye sil olu maaw o nana an ka jamana kɔnɔna na walasa ka se ka an ka kan n'o ye sanmɔgɔkan ye ni k'a don bala min ye jamana marabaaw olu bɛ se ka fara Mali kan tɔw kan walasa sanmɔgɔkan a ka se ka lakodɔn farafina ani farajɛla. O de senfɛ min ye maa 2 bɔɲɔgɔnko olu bɔra Pays-Bas jamana kan ni kana an ka sanmɔgɔkan k'a sɛmɛ ani k'a kɛ gafe kɛrɛnkɛrɛn walasa a ka se ka lakodɔn jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O ye Ngolo a n'a furumuso ye n'o ye Safiyatu ye fɔ ka taa bila an balima sanmɔgɔ dɔw kan minnu farala o kan ka se ka kan ni k'a sɛmɛ minnu filɛ anw fɛ sanmɔgɔdugu kan ye. O ye an balimakɛ Brema Bamba ani Jakale Sogodugu. Sanbagaw u ka kan a bi t'i jɔ kan 4 bɔɲɔgɔnko la i n'a fɔ Dungoma, Jɔ, Banka ani Zungoma. Dungoma o sɛmɛlen don sili mɔɔw fɛ minnu filɛ nin ye sanmɔgɔdugu kan ye. O Dungoma a gafew a lasera jamana marabaaw ma a bɛ waati jan bɔ walasa min ye sanmɔgɔkan ye a ka se ka nɔbɔ an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ Ala dɔnna k'a fɔ min ye an balimakɛ ye Amadu Sogodugu a wulila ni ka taa an ka gafew n'o ye sanmɔgɔkan gafew minnu sɛmɛlen don sili mɔɔw fɛ ni k'a lase minisiri ma mun ka baara bɛlen don an ka kanko ani an ka ladalako an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. O de senfɛ o sera ne ka jɛmukan dɔw ni k'u sigi sen kan sanmɔgɔya yɛrɛ kan min kɛra an ka jabaraniso 2nan na ani an ka arajosoba walasa malidenw k'a dɔn k'a fɔ ko sanmɔgɔ ye siya ye. Anw ye siya ye an ka kan an ka tabiya an ka ladalako o bɛ an bolo kabi waati jan. Sanmɔgɔw u ka seko ni dongo a ma dogo diɲɛ maa na abada ani u ka cɛfarinya u ma dogo maa si la abada an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. Sanbɔgɔla cɛfarinw bɔra sanbɔgɔla maa minnu ye kɛlɛ kɛ walasa u ka yɛrɛma hɔrɔnya fɔ ka taa bila ka maa wɛrɛ dɛmɛ u ka se ka se sɔrɔ juguw kan. O dɔ ye Cɛba Tarawele, Babɛnba Tarawele anw fɛ Sikaso ani fana cɛfarinw bɔra sanbɔgɔla ni kana Sikaso tara ni k'a lakada walasa juguw kana se ka don abada Cɛba Tarawele ani Babɛnba Tarawele kan. N badenw an ka da la ko sanbɔgɔ ye siya ye sabula an ka kan a sɛmɛlen don ani an ka tabiya an ka danbe o bɛ anw bolo. Anw sɔnna anw ye sanbɔgɔw de ye wa an b'an disi gosi n'an fasiya ye ka d'a kan sanmɔgɔya bi lako tɛ abada.